fanga kun y'a lase alamisadon k'a fɔ k'u bɛna couvre-feu kɛ, mɔgɔ si kana bɔ sufɛla fɛ. Nin fagali waleyaba ninnu kɔfɛ, nisɔngoya wuli ka taamakɛlaw ni jamana finitigi polisiw ni ɲɔgɔn cɛ, minnu kun wulila k'o nisɔngoya yira ka ɲɛsin sɔrɔdasi fanga n'a waleya ma u ka jamana kɔnɔna na. Tchad jamana fanga ɲɛmɔgɔ kura, premier ministre Saleh Kebzabo, y'a lase mɔgɔ fatulen sera mɔgɔ 50 ɲɔgɔnna ma, fatuli minnu caman kɛra Njamena mara la, ka fara Mundu ani Kumra sigida kɔnɔna na, yɔrɔ minnu na ni mɔgɔ 300 ɲɔgɔnna caman de banana dankarili waleyaw senfɛ. A y'a yira fana k'a fɔ ko jamalako wulikajɔ sugu fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ la jɔ an bɛ wagati min na komi sisan fɔlɔ, ka ɲɛsin jamana fanga sinamatɔn jɛkuluw ma, minnu n'u ka jɛkulu bɛ fɛ ka yɛlɛma don ka fanga di jamanadenw ma, jɛkulu minnu bɛ fɛ ka yɛlɛma don ka bɛn la sabati sigidaladenw ni ɲɔgɔn cɛ, duniya tileyatɔnba ka fara farafinna tileyatɔnba kan. Ko nin waleya in ka fagali kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma ma diya olu ye, ko wa k'u bɛ laɲini kɛ walasa sɛgɛsɛgɛli ka kɛ k'a lajɛ ka sɔrɔ ni dan ma kari bunahadamadenya hakɛyaw la. U ye kunnafoni mun lase, Ameriki jamana kɔni ye waleya jugu ninnu ɲangi Tchad jamana kan, mun n'a kɛra dankariliba ye jamana finitigi lakanabaaw ni wulikajɔkɛlaw cɛ, ani ka ɲininkali kɛ mɔgɔ minnu ye waleya in kɛ ka dan kari, jaabi ka sɔrɔ a la. Wa an bɛ ɲangili kɛ fana dankarili mun kɛra Ameriki jamana fanga dagayɔrɔ la jamana kɔnɔ, yɔrɔ minnu na ni u ka lasigidenw an'u ka bolimafɛnw an'u lakanabagaw dan karila minnu na ni mɔgɔ 4 fagara olu cɛ la. An bɛ ɲangili kɛ fana ka ɲɛsin dan man ka sago lasigidenw dagayɔrɔ la nisɔngoyakɛlaw fɛ n'u b'u ka nisɔngoya waleyaw la. Ameriki jamana kɔni nimisara ko mɔgɔ minnu fatura waleya in senfɛ, n'a jaabi kɛra u ka jamana sigikafɔba ɲɔgɔn ye kɔfɛ jaabi walasa ka jamana fanga jidi ani ka sira kura ta ka ɲɛsin demokarasi foroba fanga taama ɲɛsili ka ɲɛsin jamanadenw ma. An b'a fara kan ka fɔ k'an jɔrɔlen don jamana fanga ka tabiyaw n'u ka laɲiniw ka ɲɛsin bɛn ni lakana ma, ani farafinna keleyatɔnba ka wulikajɔ ka fara finitigiw ka ɲɔgɔnyeba walasa jamana ɲɛmɔgɔw kana se k'u kanbɔ kalata nata ninnu na. Dans ma concession et ils ont allumé ce casier.